anga foli ban la me ba bɛɛ lajɛlen aw bisimila anga malikura jɛmu kɛnɛ kan jɛmukan kɛnɛ kan bi arabadonya in na janvier kalo tile 17 san 2024 na aw kulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ni ye nɛgɛ ɲɛ 17 talangosika ye Korokokaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire kɔgɔduguyan fanfɛla la a ɲɛ 12 a bɛ yan nɔ anw fɛ studio kɔnɔna la yan nɔ a y'aw bisimila an ka kɛnɛ kan an ka kunnafoni kumabaw belebeleba kelen min b'a la bi o ye ka kɛ ni CAN ye n'o ye Coupe d'Afrique des Nations kɛnɛ min sigilen bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Mali ka samasasɛgɛ olu ye sebaya sɔrɔ bafanaw kan kunun 2-1 ayiwa a kɛra nisɔndiyaba ye Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen bolo k'a daminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ka taa se fo diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fan fɛ ayiwa o ma ban Burkinakaw fɛnɛ olu fɛnɛ ka étalon olu fɛnɛ ka bɔli ko fɔlɔ la olu fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Mauritanie ka équipe kan awa an bɛna an ka laselikɛlaw lamɛn minnu bɛ kɛnɛ kan yen nɔ Korogo ani Côte d'Ivoire jamana kan CAN kɛnɛ kan yen nɔ ani minnu fɛnɛ bɛ Mali jamana kɔnɔna na Bamakɔ ani Wagadugu a kunnafoniw kan. Tabolo kura donna yurukuyuruku sɛgɛsɛgɛliw la minnu tun lawulilen don énergie du Mali cakɛda kɔnɔna la awa an ka laselikɛla ale y'a yira ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan a yirala k'a fɔ fɛn min ye Mali kiiri ministre ye ale ye kunnafoni caman di a kan awa an bɛna a tɛntɛn aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na n'an tilal'o la ayiwa an bɛna ka na laseli lamɛn fɛnɛ ka bɔ an ka laselikɛla ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ fɛn min ye sifinw ka gulɔmi an'u ka kiribikiribifɛnw olu taliw cayaliw ye nin waatiw la kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segi ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a yɛrɛ k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 8 kɔnɔna la a bɛ wasoba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na awa an ka bi kunnafoniw olu bɛna kɛ ninnu de ye a yirala k'a fɔ ko Mali ka samatasɛgɛw ye sebaya sɔrɔ Afrique du Sud ka cɛdenw kan kunungo CAN kɛnɛ kan Korogo ka taa Côte d'Ivoire kɔgɔduguyan fanfɛla la an ka laselikɛla Saka Tarawele n'ale y'an ka farikolo ɲɛnajɛla kunnafoni dilaw ye an ka kumakanw lamɛn. Farafina ɲɔgɔn kunbɛ ba sɛnɛntɔlɔntan ko kun kan CAN Côte d'Ivoire bafɛ ŋɔni saba min bɛ senna Côte d'Ivoire jamana kan kabini sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2024 na a bɛ k'i sɔn poule E la kunu Korogo Mali ye se sɔrɔ Afrique du Sud kan celu 2 o kɛra Mali ta ye Afrique du Sud kanankolo a kɛra nisɔndiya ko ye kunu sufɛ Abidjan bɔlɔn kɔnɔna na maliden minnu bɛ yen olu fan fɛ Alpha K VOA tɔgɔ la Abidjan. K'a sɔrɔ miniti 45 fɔlɔ kɔnɔ Abidjan jamanajɛ yɔrɔw caman tun sumalen don ko Mali ka samatasɛgɛw tɛ ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ Afrique du Sud bolo Abidjan Palais de la Culture kɔnɔ jamanajɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnna CEDEAO jamanadenw fɛ Mali ani Afrique du Sud ka nin ntolantan in tilancɛ fɔlɔ selen Bakari Kone ko degidi karamɔgɔ kan ka yɛlɛma don tagabolow la an ka lamɛn. An ka bi fila bɛɛ raté n'Ala sɔnna deuxième mi-temps na si la changé n'a ye système samedi an bɛ se ka gagner bon ambiance ka ɲi kosɛbɛ parce que maliyɛnw bɔra kosɛbɛ fan bɛɛ fɛ. Mohamed Jakite fana ko ale hakilina ye o kelen ye. Bon premier mi-temps bon bɛɛ sigilen tun bɛ n'a ye cogoya min na a ma kɛ tan quoi parce que ça c'est une première fois. Bien, nous mais le sang malien ça reste toujours. Jamanajɛ yɔrɔ dɔgɛrɛw la nisɔndiya kelen de tun bɛ yen furancɛ in kɔfɛ samatasɛgɛw ye fɛrɛ falen miniti 60 Hamadi Tarawele ye jɔ dayɛlɛ Treichville kɔnɔ maliyɛnw bɔra fan bɛɛ ni ka girin miniti 6 kɔfɛ Lassim Sinayogo ye filanan don o kɛlen dɔ farala nisɔndiya kan Abidjan siraw sanfɛ kulekanw dɔrɔn de tun bɛ ka mɛn. Vraiment ka denmisɛnninw ye baara kɛ n'u wali ɲuman dɔn
ni ɲɔgɔn kunbɛn fɔlɔ in kɔfɛ Abidjan supporteriw ko u n'u labɛn ka kalo tile 20 kɔnɔ Mali ni Tunisie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la, Abidjan, Côte d'Ivoire. Mali ka kulu n'o ye poule E ye jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Mali bolo tile fɔlɔ tɛmɛnen kɔ. Namibie jɔyɔrɔ filanan ale ye se sɔrɔ Tunisie kan kunun celu 1 kanankolo ka kɔn Mali ni Afrique du Sud ka ɲɔgɔndan ɲɛ poule D la Buwakekaw fɛ yen. Burkina Faso ye se sɔrɔ Mauritanie kan celu 1 kanankolo k'a ka kulu jɔyɔrɔ fɔlɔ ta. Kader Traoré, VOA tɔgɔ la Buwake. Ne ka nɔgɔya a siɲɛko fɔlɔ de ye nin ye ni Burkina Faso sera ka kunkɔrɔta sɔrɔ u ka senatulon tan fɔlɔ la kanu na. Etalon ka jɔdatugu la Hervé Kofi ale kɔni a y'a lɔyɔrɔ bin bɔn sabu siɲɛko 2 ɲɔgɔnna na ale sera ka Moriabitiniw labali olu ka jɔ ci. An ka Hervé Kofi lamɛn. Bon, en tout cas, ma fo. Voilà, ma fo parce que ma nɔgɔya terrain en tout cas mɔgɔw kun fan no supporters nana ka bɔ yɔrɔ fan bɛɛ la. U nana ka na motivation fana d'an ma. Voilà, an sera ka kɛlɛ kɛ fo ka taa victoire sɔrɔ. An n'u ka minako kɔnɔ en tout cas an kun fɛ ka kunkɔrɔta sɔrɔ match ni ban na parce que an ka poule la voilà minnu kɔnna ka jouer an n'u ɲɛ o ma se ka victoire sɔrɔ. Donc an n'u fana profiter n'ale ka victoire kelen kɛ. Voilà, ma fo en tout cas an continuer ka baara kɛ voilà ka match tɔ parce que match tɔ fana kɛ gɛlɛya ye. Donc an b'o kɛlɛ kɛ ka se ka bɔ poule la joona joona. Hali n'a sɔrɔla Bertrand Traoré ale ka jogini ma nɔgɔya kosɛbɛ ale ye dɛmɛba de lase a tɔɲɔgɔnw ma. Hervé Kofi y'o ɲɛfɔ an ye. An bɛɛ b'a dɔn Bertrand bɛ min kɛ an ka équipe ye voilà an bɛɛ b'a la o ye ɲuman min kɛ an ka équipe ye voilà donc a nana yɛlɛla a y'an dɛmɛ en tout cas an b'a la fo voilà an b'a la fo on espère que match nataw voilà an ka ladari min a ka se ka na 100% a ka se ka kɛ forme na voilà ale ni Dango fana kana se ka an fana dɛmɛ voilà an ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ hali bi. Senatlontala min ye ŋanaya sɔrɔ n'an b'ale wele ko homme de match Mauritanie Burkina Faso cɛ o ye Blati Touré ye ale bɛ taa ni kɛ cɛmancɛ la. Burkina Faso ale bɛna Algérie kunbɛn a ka senatlontan filanan na sibirilon janvier kalo tile 20 natara. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Buwake VOA Bambara o tɔgɔra. Ka sanga ni kanuko ye halisa Côte d'Ivoire jamana kan bieko gɛlɛya ko kun kan Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la Abidjan. Farafina dolantanba n'o ye kani ye mun ye a bieko ye gɛlɛya camanba de bɛ o ko la. Amidou Igila ale ye gɛlɛya min sɔrɔ an ka o lamɛn. Gɛlɛya bɛ tike sɔrɔli ko la kosɛbɛ kosɛbɛ. Premier match yɛrɛ tike a banna a bɛ kalo 1 yɛrɛ bɔ. U tun y'a fɔ ko tike tun bɛ feerela en ligne. I mana taa yɔrɔ yɔrɔ tike tɛ sɔrɔ la. Gɛlɛyaba yɛrɛ de bɛ yen. Komi a bɛ kɛla an ka jamana kan an tun bɛ fɛ ka taa a match ninnu filɛ parce que farafina kulonkɛ de don. An tun bɛ a fɛ ka a ɲɛnajɛ kɛ ni mɔgɔw ye. Tike tɛ sɔrɔ la. Nka maa minnu bɛ bieko la u ma sigi ka u tɛgɛ da u sen kan u wulila ka a ɲɛɲini u ye jaabi minnu sɔrɔ a kɔnɔ an ka o fana lamɛn Masama Sangare fɛ ni bɛɛ b'ale wele ko Mama. An kana pɛrɛ commission tagala mairie la ani poste da la k'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ la mais an selen o yɔrɔ la ko biye tɛ sɔrɔ la an ka mɛnni fana dɔw mais ko mɔgɔ dɔw bɛ taa u b'a feere les billets de 2000 3000 dɔw b'a kɛ 10 000 20 000 a tɔgɔ bɛ ko a gbɛrɛ a tɛ yela yɛrɛ mɛn ko a bɛ danni nin la a bɛ danni nin la bɛɛ b'o ta fɔ la ko billet de 2000 3000 c'est devenu à 15 000 20 000 pour les matchs ouverture bɛɛ k'u ka gbɛrɛ an ka yɔrɔ la. O la sa Fatumata Mali ale min bɔra Mali la ka na Côte d'Ivoire jamana kan nin ye a san 1 n'ale bɛ baara la a tun ka di ale ye nin kɛnɛ in fana kan a ka sɔrɔ yen nka gɛlɛya kelenw u bɛ ale kan. Kan bieko gɛlɛyara dɛ biye dɛsɛra ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taga assister mais biye tɛ n bolo mɔgɔ si t'a dɔn bɛ biye sɔrɔ cogo min na. Fatumata Mite kɔni n'ale ta kɔni tɛ bieko gɛlɛya ale yɛrɛ k'a fɔ ko a musaka ko yɛrɛ sabula biye ninnu olu bɛ a ta Abidjan 600 fo ka taa bila 7,000 la. Fatumata Mite. An bɛ sɔn ka taa kani filɛ mais tike ninnu a bɛɛ tɛ sɔngɔ gɛlɛya la sinon ballon bɛ nɔnɔ jo an ya dugu le la a ka di an bɛɛ tu ye ka taa o yɔrɔ la ka taa ballon filɛ mais a sɔngɔ gɛlɛya la donc a se tɛ bɛɛ tu ye ka wari bɔ ka don fɛn gɛlɛn na ka taa sigi ka filɛ. Mun ye kokani ye kulu min sigilen don ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka olu ɲɛnabɔ olu y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛw tigɛ o fɛɛrɛ ye jumɛn ye o de k'a fɔ maa kelen i ka tike ta o tɛ se ka tɛmɛ 6 kan match kelen kun kɔrɔ wa nin dolantanba min n'ale bɛ mɛn kalo kelen maa kelen n'i ye tike 30 ta i tɛ se ka fɛn wɛrɛ ta o kɔfɛ. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan. Ka fara ne yɛrɛ Siyaka Traoré kan Korogo an lamɛnnen don VOA Baraɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire jamana kan a kan bɛn waati wɛrɛ ni kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ ye min bɛ kanko kofɔ.
ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye énergie du Mali ka tajiko yurukuyurukuliko ye ko Mali kiri ministre n'ale tɔgɔ ko Mamadu Kasoge ale bɔra ka laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ awa ko u ye tɛgɛda kɛ taji litiri hakɛba dɔ kan awa ko a kunya tɔw a bɛ sen na Mariam Kuyate uya bamara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ be walawalali kɛ an ye a ka an ka lamɛn. Taji Shwenko kuma énergie du Mali la a kuma fɔla kuranko ministri fɛ a bɛ kalo 3 bɔ nga a ka kuma tuma minɛ ni barika ye jamanaden caman fɛ bawo a fɔ ani makun ka kɛ a ko la shima kɔrɔya ni shi ye nga sariya tigilamaw olu filɛ ka kibaruya jɔnjɔn bɔ ka bin a ko ɲɛw kan u ka sɛgɛsɛgɛli kɔ Mamadu Kasoke ni ale ye kiriko ministri ye ale y'a sɛbɛntiya ko taji litiri miliyɔn 19 ko o de suwena énergie kɔnɔ ko litiri miliyɔn 6 tɛgɛsela ka da o kan ni ka o lasegi énergie ma min yɛrɛ musaka bɛ taa sefa wari miliyari 4 ana kunkanfɛn na ko taji litiri miliyɔn 13 ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ o ko la halisa u fɛ min jaabi bɛna da jamanadenw tulo kan an ka dɔn ka fɔ ni laɲini yɛrɛ sela ka sabati sabula dɔgɔkun tɛmɛlen tɛgɛkɛla énergie du Mali ɲɛmaaba kɔrɔ la n'o ye Kurushi Kunare ye ale n'a baraɲɔgɔn caman minnu maralen don sariya tigilamaw ka bolo kan hali bi sɛgɛsɛgɛli okumu kɔnɔ kiriko ministri ale y'a yira ka fɔ ko dama kɔn ka don a ko la ka da kiri ka baara taabolo kan sabula ko maaw ka waati ani kiri ka waati tɛ kelen ye k'aw ladɔnniya ka fɔ ko foroba kiritigɛ min yɛrɛ bɛ kɛ san o san ɲinata o bɛna daminɛ ni kalo tile 29 dossier belebelew de bɛna jalatigɛ yurukuyuruku ani dunko juguya koɲaw kan Mali cakɛdaw la min yɛrɛ kɛla sababu ye ka jamana faama kɔrɔ ani kura jamana sɔrɔ busobaw ka o caman ladon kasow la Mariam Kuyate ka laseli kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Kɔlɔsi y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi ko sifinw ka dulɔ min an'u ka kiribifɛnw olu tali cayalenba de don mun de nana n'o ye Modibo Keita n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Nara ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a kan an ka kumakanw lamɛn. Mali la jateminɛw y'a yira k'a fɔ dulɔmi fanga ka bon kosɛbɛ an bɛ waati min na i ko bi walasa k'a dɔn min bɛ maaw bila dulɔmi la Mohamed Babi ale ye kalanden sanfɛ kalanso la a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An bɛ tile min na bi dulɔmi cayalen don a bɛ bɛɛ ka bila la surtout jeunesse kunda Mali la a bɛ min toro mɔgɔ caman bɛ minnu bɛ dulɔmi plaisir kama dɔw fana bɛ dulɔ ta en tant que excitant u kan ka baara min kɛ normalement temps dɔ kɔnɔna na donc u b'a ta pour que ka se o baara in caman kɛ dulɔmi yɛrɛ ko a mun yɛrɛ a ko ca o ye a contrôler tɛ bangebaaw ka kɔlɔsi t'a kan jamana fana ka kɔlɔsi t'a kan. Nin waleya in ka ca kosɛbɛ bolifɛnbolilaw fan fɛ Masire Jakite ale ye telimani bolila ye ni u ye moto taxi a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. Bɛ telimani boli ko u bɛ dulɔ kuma fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ dulɔ min ka telimani boli wa an b'a fɔ o mɔgɔ ka ca bi telimani bolilaw la i n'a fɔ baarakɛlaw caman yɛrɛ b'a kɛ hali min tɛ telimani bolila ye mais normalement minnu bɛ bolifɛn boli an bɛ ala deli quoi mɔgɔ si man ka mini kɛ ka sɔrɔ ka yɛlɛ bolifɛn kan quoi ma ɲi sinon an kɔni an bɛ baara kɛ normal kan bon garisɛgɛ bɛɛ n'a nacogo don quoi minnu b'u fa ka yɛlɛ telimani kan ou bien minnu b'u fa ka bolifɛn boli a nafa ka dɔgɔ quoi. Ka dɔn k'a fɔ dulɔmi kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ adamaden ka kɛnɛya la Dr Abdoulaye Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o kɔlɔlɔw kan. Dulɔ ka jugu fɛn fɔlɔ min adamaden fɛ o ye biyɛn de ni biyɛn dimi kɔni ye mɔgɔ minɛ ni wariba kɔni t'i bolo moyen baw t'i bolo ka taa yɔrɔw la a dɔw la fo bɛ biyɛn yɛrɛ falen kɔlɔlɔ fana wɛrɛ b'a la o ye ni gulɔmina ma ka gulɔ sɔrɔ komi a bɛ fa de dɔ la ni ye gulɔmina ye ni gulɔ ye manqué ka ban n'i m'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ problème don i m'a sɔrɔ problème don wala o de y'a to an b'a fɔ n ko gulɔ kɔni vraiment nafa foyi t'a tali la kɔlɔlɔ kɔ. Dulɔmi walakatali bonyani Mali jamana kɔnɔ a kɛra sababu ye ka maa caman gɔ o kamana na o kama Umuso ale bɛ wele bila sifinnakaw ma. Fɛn o fɛn ni a dan tɛmɛna a bɛ tiɲɛni de kɛ sanko ni ye min fɛn min filɛ nin ye tan n'o ye ɲɛnaminimafɛn ye i b'a ye a bɛ tiɲɛni min lase mɔgɔ farikolo yɛrɛ ma organisme a ka jugu a ma fo ka tɛmɛ hakili ka jugu a ma ne kɔni ka ladilikan ye min ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma u k'u hakili t'u yɛrɛ la. Sifinnakaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dulɔmi kɛlɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na Karajo Jara ale bɛ sifin jɛkulu dɔ kɔnɔna na. Walasa ka dɔ bɔ dulɔmi na an sifinnakaw jɔyɔrɔ kan ka kɛ de fɔ an ka dɔn k'a fɔ ko gulɔ mini a bɛ kɛ kɔlɔlɔ de ka ɲɛsin an yɛrɛ ma ka sababu kɛ mɔgɔ n'i bɛ gulɔ min i b'a ye k'a fɔ n'a donni joli yɛrɛ la a b'i ka hadamadenya n'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ tiɲɛ ka ban donc
an minnu ye sifinw ye an kan k'a dɔn fɔlɔ de k'a dɔn k'a fɔ ko an ka siniɲɛsigi baaraw kɔnɔna na gulɔmi n'an m'o bɔ a la an bɛ dan sigi an ka siniɲɛsigi yɛrɛ de la. Dulɔmi kɔlɔlɔ ka bon dulɔmina kan nka a kɔlɔlɔ belebeleba bɛ ɲɛsin jamana yɛrɛ fana ma. O kama Sheikh Amala Jara ale ye wele bila jamana marabaaw ma. Jamana ka wulikajɔ boloda hali n'a bɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛn a ka ɲɛfɔ arajow ni telew ka yira mɔgɔw la ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ka yir'u la k'a fɔ ko alikoli n'o ye dulo ye a mini a bɛ kɔlɔlɔ min lase hadamadenw ma. Dilanbagaw bɛ k'a dilan u ka do fana b'o la ani k'a ɲini k'a dɔn a mun bɛ mɔgɔ bila wala n'an y'olu ɲini k'o dɔn a ka ca ala fɛ yen nɔ n'an bɛna kuma min fɔ a kuma a bɛ sira sɔrɔ. Modibo Keita, VOA Bambara, ka bɔ Nara. Duniya lamini kunnafoniw ayiwa Agadez n'ale ye Niger kɔgɔdugan fanfɛla ka taa Sahel cɛncɛn kan o dugu belebeleba ye n'u b'a wele ko u ka cɛncɛn Sahara donda awa a yirala k'a fɔ ko tungaladen tɛmɛlaw olu y'u ka baaraw ta kura ye awa sabila ko Niger jamana tun kɛlen bɛ ka sariya sen dɔw ta kabini san 2015 la ka tungalata kɔn ne maa min tun minɛn'a la i tun ni fagali de tun ka faama kura minnu bɛ Niger bi olu y'o sariya wuli ka bɔ yen nɔ kɛra sababu ye minnu tun ka baara don u seginna kɔ tuguni ka na don a la a jirala k'a fɔ ko u ye tungaladenw caman ye minnu y'a sɛgɛsɛgɛliw kɛ minnu tun kɛlen bɛ ka jala meleke u kun na u sigilen bɛ k'u dasi camion kɔnɔna la f'u bɛ ɲɔgɔn digidigi awa min b'u ɲɛma n'o ye Abubakar Alilu ye ale y'a jira k'a fɔ ko tungalatɛmɛ nin ye olu ka baara de ye ko u b'a dɔn k'a fɔ kɔni a ka ca mobili in kɔnɔ bon mobili nin a kun dalen bɛ Libi jamana kan min bɛ taa n'u ye o yɔrɔ min na yen nɔ u bɛ don bateau kɔnɔ ka ba tigɛ ka taa ba kɔfɛla la a y'a jira k'a fɔ ko ayiwa ko nin baara nin a dabila man di olu bolo ko sabila ko u ka dayirimɛ minɛn de bɛ sɔrɔ a la. Benenkaw fɛ yen nɔ u ye laseli kɛ k'a fɔ intɛnɛdenw k'u ye sumaya boloci n'o ye paludisme ye o boloci kunfɔlɔ u y'o ka jamana y'o sɔrɔ ayiwa ko sumaya min u ka jamana la n'ale de ye denmisɛnnin fitininw ka saya sababuya fɔlɔ camanba ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko u ka kɛnɛya minisiri Benjamin Hukpanteng ale tun taara ka taa ale ni pankurun jigiyɔrɔ la ka taa a bolociji 215 ani 900 kunbɛn awa a ye sarangani kɛ fɛn min ye kunnafoni sɛnsɛnlaw ye Cotonou u ka jamana faaba aéroport kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko kalo kura nata in na k'u bɛ boloci dili kɛli mɔgɔw la daminɛ. Hamas Israël yirala k'a fɔ ko sanfɛ gosilibaw Bani Saralakaw ka sanfɛ gosilibaw ye Palestine jamanaden mɔgɔ 9 ɲɔgɔnna faga bi araba in na Cisjordanie ni na a yɔrɔ minɛnen don Bani Saralakaw fɛ yen nɔ awa ni laseli ninnu kɛra kɛnɛya seereya dɔw de fɛ o wagati kelen na ayiwa Israel fana ka sɔrɔdasiw ye laseli kɛ k'a fɔ awa k'u ye bamaci dɔw dagayɔrɔba dɔ gosi ko k'o si latunu awa ko u ye sanfɛ gosili fana kɛ fɛn min ye kɛlɛɲɛbolilaw olu sigiyɔrɔw kan Balata ka taa Naplouse o senfɛ awa k'u ka activiste mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna olu fagara minnu tun kɛlen bɛ ko ka bamaciya walibaw de kun boloda awa ko ka a ɲɛsin Israel ma awa u ye armée ye o laseliw kɛ communiqué dɔ kɔnɔna na tilala ka a yira fɛnɛ k'a fɔ tuguni Bani Sarala armée mɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u ye Abdullah Abu Shahal n'ale bɛ bamaci ninnu ka minanw u ka minankoɲaw an'u ka bɔlɔlɔsira taabolow n'u ka baarakɛ cogoyaw bɛ tɛmɛ cogoya min na o ɲɛmɔgɔya bɛ u bolo awa k'u y'o fɛnɛ gosi u y'o fɛnɛ faga gosili dɔ senfɛ u ka bamaciw dagayɔrɔ la awa ka tɛmɛ ne halisa o Israel kelen ka laseliw ye kabini octobre kalo tile 7 la yirala k'a fɔ ko Bani Sarala bina kɛlɛ wulila Bani Sarala ani Palestine ni ɲɔgɔn cɛla la awa ka a ka ca ni Palestinien ma 160 ɲɔgɔnna olu de caman ni tora a la ni sen ninnu fɛ Cisjordanie yɔrɔ min minɛnen bɛ Bani Sarala mɔgɔw fɛ. VOA
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Hawa anabeba ka fayna halisa we mali kura jemu kande kan kala me ka wosijo worona konna na we wasubala ni mogomi be feka soko anani watina avansoro finyatru kala bikonoton ka Abidjan ka ufeno sanfe anga sanfe bololo sra ufene ka ambe directement nani watina abse ka du anga sanfe bololo sra ufe no ya anga page yi Facebook ka ani Instagram ani YouTube ka ananga bololo sanfe sra ba katemenanga kuna fununyi femi sani ferika diplomatie no obe teme wadi so bomba ufe aywa ayirala ka foko politique siraw ani soro siraw olu farala ɲɔgɔn kan ka taa ɲɔgɔnna jɛrɛsigiba kɛ n'u b'a wele ko forum économique de Davos aywa a kɛnɛ kan diɲɛ mɔgɔ caman kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Diɲɛ jagotɔnba n'o ye OMS jigiba tɛ diɲɛ jago la ɲina a ka ɲɛmɔgɔ n'o ye secrétaire général Ngozi Okonjo-Iweala y'o fɔ Davos arabadenw k'a jira kɛrɛnkɛrɛnya la ko dunya lahayala ko n'o ye géopolitique o gɛlɛyaw juguyaliw an bɛ ka tiɲɛni minnu ye kɔgɔjibilen kɔnɔ Suez Canal ani Panama Canal Ukraine y'a jira k'a b'a fɛ ka fiɲɛ min bɛ Russie jamana ka fanga kɔrɔ sisan o kɔrɔsi san 2024 k'a lakɔlɔsili ko Moscow ka se sɔrɔli bena waati ta wa a bena tilebi jamanaw ka dɛmɛba de wajibiya. Amerik jamana cidenyaso ɲɛmɔgɔ Anthony Blinken ye arabadenw wele bila Israel ma a k'a ka lakana tɔgɔ la a ka dɛmɛ don sani ka Palestine fanga bali min tɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ ni nin dɛmɛ nin tɛ. Diɲɛ sɔrɔko foroba jɛkulu min bɛ Suisse Alpine lafiɲɛ bɔyɔrɔ la Davos dunya keleyatɔn ka ɲɛmɔgɔ Guterres ka welekan seginna a kan ko adamadenw ka marifaci dabila teliya la Gaza. Monsieur Guterres y'a ka welekan segin a kan ka Palestine jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen dɔ sigi sen kan. Ne dalen b'a la ko sisan ko nin y'a jira ko jamana fila ka ɲɛnabolo ye ko ye min nafa ka bon kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka nin gɛlɛya nin ɲɛnabɔ a ko ten. Amerik jamana ka ciden jurukɛla n'o ye John Kerry Amerik waati cogoya ciden ye sisan o y'a jira AFP la arabadenw ko ale bɛna taa fɛ ka baara kɛ waati yɛlɛma kan a ka jɔyɔrɔ falen nata kɔfɛ. Musow bɛ mɛn ka tɛmɛ cɛw kan nka u ka ɲɛnamaya kɛcogo ka dɔgɔ ka sababu kɛ jateminɛ baliya ye cɛ ni muso fila bɛɛ la furakɛli ɲinini ni furakɛli la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. A yirala k'a fɔ ko Tunisie tungala ta den mɔgɔ 40 ɲɔgɔnna minnu tun b'a laɲini kɛla ka batigɛ ka taa don Italie jamana kan tununa ayiwa ni a tile 5 ye ni laseli ninnu kɛra Tunisie kɔgɔjida lakanakɛlaw fɛ Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka kumakanw lamɛn. Ni tamaden ninnu tun taara Sfax sigida la Tunisie jamana cɛmancɛ yan fan ka taa tilebi yan fan fɛ waleya in kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen araba sufɛ ka dugu jɛ alamisa la a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lajɛyara u ka jamana lakanabagaw fɛ min kɛra bataki dɔ kɔnɔ ni maa kofɔlen ninnu ka lahalaya tununnen kɔfɛ u masuruya mɔgɔw la k'olu de ye wele bila jamana lakanabagaw ma n'o ye garde nationale ye o nɔgɔni fɛ finitigiw ye wulikajɔ larawulili daminɛ min kɛra ni nafoloba mugu labilali ye walasa ka dɔ fara u ka ɲinini fanga kan ka se ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ɲini k'u ye Tunisie mara tilebiyan fan n'a filɛ nin ye ka taa Libi jamana dancɛ la de ye yɔrɔ ye min la kɛrɛnkɛrɛnnen don taamaden ninnu bolo ka kɛ u ka taamasiraw daminɛ yɔrɔ ye min wulikajɔw bɛ kɛ taamaden ba caman de fɛ dogodogoni siraw fɛ minnu fanba bɛ boli ka bɔ fitinɛ ni kɛlɛ ɲɛsiranɲɛ ka fara sɔrɔn tayani fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛw binni ma u kan min bɛ u caman kɛ k'u ka jamana an'u sigiyɔrɔw bila k'u kunda Europe gungana kan kalo 11 kɔnɔ san 2023 kɔnɔ Tunisie jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ ko sena tamala minnu bɔra duguma sira fɛ hakɛ sera mɔgɔ 69 ani mɔgɔ 900 ni mɔgɔ 63 ma wa ko min hakɛ cayara ni sigiyɔrɔma 2 ye ka tɛmɛ san 2022 o waati taw kan u ka jati labanw jati minnu latɛmɛna u ka finitigiw fɛ n'o ye garde nationale ye min kɛra bataki dɔ kɔnɔ y'a yira k'a fɔ ko kɛmɛdoya o kɛmɛdoya 77 ni tɔrɔmɔɲɔ 5 ɲɔgɔn olu bɛɛ lajɛlen ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye minnu fanba bɛɛ lajɛlen bɔra farafina subsahariyɛn jamanaw kan a mɔgɔ tɔ o ye Tunisie jamanadenw ye mɔgɔ minnu bɛ u kunda ni taamasiraw kan Tunisie jamana kɔnɔ
ka koɲɛw lahalaya kuma cayara kabiri février kalo tɛmɛlen u ka jamanatigi Kate Said tun ye laseliw kɛ laseli min senfɛ a ye bolongɔni turu farafina taamadenw kan ko minnu bɛna Tunisie jamana kɔnɔ sirajuguw kan ko de bɛ ka dan sigi a ka jamana ka taaɲɛ a n'a ka yiriwali la baɲumankɛ tɔn minnu sigilen don diɲɛ ɲɛfɛ taamadenw ka hakɛ kunna n'olu bɛ wele ko Organisation Internationale pour les Immigrations ko mɔgɔ 2270 ɲɔgɔn de fagara ko minnu bɛɛ lajɛlen tun b'a fɛ ka Méditerranée kɔgɔji cɛci san 2023 waati ko de ye dɔ fara senatamalaw ka hakɛ ka 160 ye san 2023 kɔnɔ ka tɛmɛ san tɔw ta kan. Sisan an bɛna don gɛrɛn kɔnɔna na bi ye araba ye ka Abibatu Tarawele lamɛn bi ani pati feerela kamalen dɔ a tɔgɔ ko Ibrahim Kaluga a bɛ bɔ Kalaban Bakɔjikɔrɔni sigida la donc an k'u ka baro lamɛn. Mali sifinaka caman de y'a faamu k'a fɔ ko baaralankolon tɛ yen ka d'a kan baara foyi tɛ yen min ma maa dɔ kɛ fɛn ye i n'a fɔ Ibrahim Kaluga o min baara gɛlɛya kama donna pati feere la kabiri tuma jan a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakɔjikɔrɔ ni Bamako ma an ka bi gɛrɛn sera a ma walasa Ibrahim yɛrɛ ka ɲɛfɔli k'an ye. Ne ka baara ye pati dilan ye n b'a la a bɛ san 4 bɔ san tiɲɛ yɛrɛ la pati feere a diyara ne ye parce que yan entourage bɛɛ dumuni feere wɛrɛ tun tɛ yan si la donc ne yɛrɛ ye n sigi ne tun bɛ pati feere selidoni ne tun bɛ feere denmisɛnninw ma pati tun bɛ tantan mugan ne tun bɛ feere denmisɛnninw ma donc ni seli tɛ ne t'a fɛ donc ala y'a kɛ ne n terikɛ ka bitiki da la o ko n ma ko karisa to ka pati feere o yɛrɛ tun bɛ to ka jago kun ne ma ne bɛ pati feere don dɔ la pati bɛ si ne b'a di denmisɛnninw ma tuma dɔw la yɛrɛ a tɛ san yɛrɛ foyi tɛ ne tun bɛ alivɛli kelen dilan o tun tɛ san n'i y'i miiri yɛrɛ i kan ka baara k'i yɛrɛ kan sisan baara musoya t'a la cɛya t'a la donc n'i nafala bɛ min na dɔrɔn i b'a baara kɛ donc ala ka nafala m'o fɛn bɛɛ la bon tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais bi alhamdulillah n bɛ ka nafa dɔɔni sɔrɔ a la i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ si mais sisan a tɛ si mɔgɔ bɛ jɔ aran na pati nɔfɛ tuma dɔw la 0 heure 1 heure mɔgɔ yɛrɛ bɛ na ko pati o b'a sɔrɔ a banna. maa bɛɛ n'a ka baara wa gɛlɛya kɔfɛ a ka ca ala fɛ nɔgɔya bɛ na. non bon tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya foyi ma kɛ an kan mɔgɔ bɛna encourager Kalo ka baara kɛ nin ka ɲi donc kuma bɛɛ dɔw yɛrɛ bɛna sigilen to gidɔrɔn la 1000 2000 u b'a di a Kalo ka courage ta donc u tɛ saboter a la quoi u yɛrɛ bɛ na n bɛ pati d'u ma u b'a dun u bɛ taga foyi voilà bon ne kɔni bɛ min fɔ n balima tɔw ye baara ma bɔ baara la quoi donc kan'i yɛrɛ fisaya baara ma i ka wuli bɛɛ ka wuli ka baara kɛ baara bɛɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ bolo sinon ne ye jisuma feere ka woro feere ka biscuit ni fɛnw bɛɛ feere ka sɛfan siri moto kɔfɛ ka yala n'a ye ne y'o bɛɛ kɛ ma kuma mais alhamdulillah pati feere ɲɛna n bolo quoi voilà ne kɔni bɛ min fɔ n jɛɲɔgɔn tɔw ye ani i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na minnu bɛ sigi da la ka te ni fɛn wuli donc n bɛ mun fɔ ɲɛna bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ quoi n'ala sɔnna ala bɛ yiriwa di bɛɛ ma kelen kelen quoi. an ɲɛ bɛ maa caman na Kaluga yɛrɛ ka pati feereyɔrɔ la i ka gundo ye mun ye. bon tiɲɛ yɛrɛ la sɛgɛrɛ foyi tɛ ne bolo ne kɔni ne ka baara kɔni ne b'a filmer ka bila TikTok sanfɛ n bɛ live kɛ mɔgɔ bɛ na Kaluga ka pati a banna i n'a fɔ sisan dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko ne jan yɛrɛ de tɔ k'u nana pati san na sinon sɛgɛrɛ foyi tɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛ n ka fari nɔni n bɛ n ka pati nɔni n bɛ n ka baara bɛɛ kɛ yan. sannikɛla dɔw y'a seereya k'a fɔ ko Kaluga ka pati ka sanu wa a ka di ni o bɛɛ ye. ne tɔgɔ Abdramani Kamara ne b'a san a mɛnna yɛrɛ depuis wagati min na mɔgɔ caman tɛ jɔ yan nɔ fo sisan nɔ parce que pati in ka di a pati ka di yɛrɛ bɛɛ ka essayer u ka na u ka nɛnɛ u ka lajɛ donc u b'a faamuya min b'a la parce que n'i ye jama yan nɔ i kɔni b'a dɔn kɔni fɛn dɔ kɔni de bɛ yen nɔ. Aminata Tarawele a ka pati kɔni ka di dɛ courage fɛnɛ kɔni b'a la ne kɔni bɛ se ka min f'u ye bɛɛ kan ka wuli ka baara kɛ baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen. Ibrahim Kaluga n'a ɲɔgɔnnaw ka kan ni dɛmɛ ye walasa k'u ka baaraw yiriwa. Abiba Nango Tarawele VOA Bambara Bamako. Aiwa sisan balimaw an bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na aiwa jɛmukan ni a labɛnna Cheick Thierry fɛ a laseliw kɛra ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ k'a fɔ an ɲɛna nin jɛmukan ni a b'a enregistrelen sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ n'o ye an ka pagew ye YouTube VOA Bambara ani Facebook kan VOA Bambara ani Instagram kan VOA Bambara pagew kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye a k'an bɛn waati wɛrɛ.